dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan wajabati an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'u wale ɲuman dɔn ni nin dana in gosira a bɛ kunnafoni de manani ko fɔ wajabati k'a dɔn kunnafoni dili a bɛ kɛ sababu ye jamanadenw ka bɔ fili la a bɛ kɛ sababu ye kunfinya u ka duga wajabati ka kunnafoni tigiba o de ye sɛbɛnnikɛlaw ni dabaji karamɔgɔw sabula olu de ka cɛsiri ni wuli ka jɔ bɛ kɛ sababu ye anw yɛrɛ ka kuma da sɔrɔ n'u ye sɛbɛnni kɛ suko ani dugusɛjɛ cɛ wajabati k'a dɔn a bɛ sɛbɛn sɛbɛnfuraw la anw b'o de bayɛlɛma i k'a dɔn a bɛ sɛbɛn tubabukan na an b'a bayɛlɛma bamanankan na nka n'an ma ɲɛ ko an bɛ baara in kɛ a ka ɲɛ f'an maa saba min ye Mamutu ye ale bɛ so fankelen fɛ e ni ne fila tɛnkunnen bɛ ɲɔgɔn na kunnafoni di sɛbɛn i k'a dɔn a dalen don an kɔrɔ ni Mamutu ye wuli ka jɔ kɛ ka yamaruya di kɛ te ko i ma premier minen kɔfɛ i k'a dɔn kunnafoni a ma jour a la Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn karamɔgɔ de b'a tɔgɔ naam n tɛ se ka n tɛ se mako dilan kana siga n balan tɔgɔ bɛ di Bɔjibate ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant sɛbɛnni kɛbaa a tɔgɔ de ko Abudulayi Jara Jarakɛ ko a ko tile fila in na i k'a dɔn Bamanji ka wuli ka jɔ nka a na b'u da k'a ma bɛn maa min fara ani min minɛna a ka ca maa 200 ye Bɔjibate i k'a dɔn u ka dabangama don dabangama in tɛ dɔwɛrɛ ye i k'a dɔn kuma min n'an bɛ Segu i k'a dɔn o b'a sɔrɔ i k'a dɔn waati kelen an bɛ ɲɔnɔ o waati kelen an bɛ Nara o waati kelen an bɛ Moti dabangama de don ni nin kɛra hadamaden ja bɛ wuli maanifin bɛ siran min ye nin Bamanjɛ wale ye i k'a dɔn tile damadɔ ka tugu ɲɔgɔn kɔ u y'a ɲini min kɔni ye jamana lakanabaaw ye u hakiliw bɛ se ka wasi ka ɲaami n'o tɛ e bɛ se k'a faamu cogo di Bamanji ka wuli ka taa k'i bɛ daga sigi sɔrɔdasi kɛ da la min ye Seware Sokolo min ye ayiwa Kalumba n'o bɛ Nara ka taa se Moti mara ni Segu mara ni Nara mara i k'a dɔn wulikajɔ de bolodala Bamanji fɛ waati kelen i k'a dɔn lɛri kelen ka ɲɛsin sɔrɔdasikulu ma min ye nin hakilina jugu in ye min dalen bɛ Katiba Masina Amadu Kofa ka jɛjugu i k'a dɔn min ye ka kɔn a kow ɲɛ kunnafoni dɔ wɔɔrɔ la min ye kunnafoni di sira kuraw ye kunnafoni min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin min kɔni ye Bamanjɛ wale yɛrɛ a juguma a nata ka ɲɛsin sɔrɔdasikaw ma sɛbɛnnikɛla ko kuma in dun ma kɛ nkalon ye sabula u taar'u waa da Seware la Kolokani min ye Duanzan Koro ani Bafo ani Kati kan u nana wuli ka jɔ boloda ka ɲɛsin nin ma nin bɛɛ lajɛlen kun de ye i k'a dɔn n'a mɛnna ko bi kɛra nin yɔrɔ in kan yenfɛnmaw ja bɛ wuli u bɛ taa bi o fana ka yen da kolon nk'u dɛsɛra sɛbɛnnikɛla ko dɛsɛ da y'u ta ye a ko min ye Seware dugu kɔnɔna ye i b'a ye k'a fɔ kamaleden nana wuli ka jɔ boloda k'an min n'o tɔgɔ dalen bɛ Hamadu Bokari Barila n'u k'a ma ko Balobɔ Bamanji dɔ y'a ɲini k'a b'a yɔlɔ ka don kan in kɔnɔ k'a bɛ taa tiɲɛni kɛ nka sɔrɔdasiw Ala ni ayiwa min y'u ka kɔlɔsili ani bi hakilina min bɛ Mali sɔrɔdasiw la a bɛ gɛlɛya dimɔgɔ ka don ni ɲɔgɔn cɛ sabula o yɔrɔ bɛɛ min n'u k'a ma cité de l'armée de l'air i b'a ye k'a fɔ u nana tɛgɛ da kamalen kan a ka Bamanjɛ hakili la min kɔni y'o wuli ka jɔ ni jateminɛ maa ma to a la maa yɛrɛ ma jogi u y'a minɛ tɛgɛ fila la ngami sɛbɛnnikɛla ko min ye jamana in force de sécurité i k'a dɔn dugu min n'o ye awa Barigo Daga o bɛ commune urbaine na Moti i k'a dɔn Bamanjɛ wale dɔ fana tara ni ka yen sɛgɛrɛ sabula wuli ka jɔ ani jateminɛ bolo kan i b'a ye k'a fɔ Bamanji yɛrɛ a nana ka bɔ yɔrɔ min o ye Tongorogo o fana bɛ awa Sokura commune de la nin bɛɛ lajɛlen Moti jamana ye u y'o fana ɲɛnama minɛ a ma se ka tiɲɛni kɛ sɛbɛnnikɛla ko u tɛ dan o ma sabula yɛrɛ faasiw kɔni i k'a dɔn maa tɛ o ɲininka kamikazi wale o bɛ ye Bamanji kunda de i k'a dɔn kante garidi min bɛ Seware min ye juin kalo tile 24 i b'a ye k'a fɔ terroriste dɔ fana nana wuli ka jɔ boloda maa 7 i k'a dɔn a dɔ kɔni y'a ɲini ka yɔlɔ dɔw tun bɛ dugu kɔnɔ a 7 bɛɛ lajɛlen minɛna marifa ani maramafɛn caman de tun b'u bolo Sokolo sɛbɛnnikɛla ko wuli ka jɔ nana boloda Sokolo ale ni ɲɔgɔn
kɔnɔjɛ kilo 100 i b'a ye k'a fɔ Bamanji caman de kun bɛ mobile kɔnɔ ani motow la i k'a dɔn fajiri seli u nana u bɔra wagadu kungokolo in de kɔnɔ k'u kun da sokolo k'a kan a b'u ɲɛna ko mɔɔw bɛ sɔn sa sɛbɛnnikɛla ko kabini marifa kunkanyan fɔlɔ n'u ko law o y'a sɔrɔ cɛdenw labɛnnen bɛ fa bɛɛ lajɛlen na u ko law yɔrɔ min ni awurukɛti ye o yɔrɔ bɛɛ sɔrɔsiw y'u jaabi olu fana ko ko law i k'a dɔn a nana kɛ muguti ye muguti min n'a barika bonyana kosɛbɛ o yɔrɔ bɛɛ i k'a dɔn pankuru welela min ye hélicoptère ye o nan'i sen don a la sɛbɛnnikɛla ko kulu o kulu n'o kɔni tun bɛ kɛnɛ kan hélicoptère nani yangaw kunna ni ka nɛgɛ tasuma suru olu kan k'o bɛɛ lajɛlen daji o yɔrɔ bɛɛ cɛ 40 fo cɛ 52 olu ni tora ye tɔ minnu dora sa olu y'a ɲini ko b'u kɔda sɛbɛnnikɛla ko yangadi ye ɲɛ i k'a dɔn u y'u nɔbɔ sɔrɔsiw kɔni ye faali min da u ka a donnama in kama a barika bonyana kosɛbɛ a ko min ye sokolo ye nka min kɔni ye an ka cɛ duman cɛ 6 olu tora a la o tɛmɛnen kɔfɛ min ye maa 25 ye i k'a dɔn olu joginna sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni wajibi ye cɛw mana ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan muguci mana dabɔ i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ a la nka min kɔni ye duman ye pick-up 3 ani ayiwa pick-up 3 falen cɛ la min ye Bamanji ye u jenina fo ka t'u mugumugu olu su dalen olu mugumugulen dalen bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko maa 15 wɛrɛ i k'a dɔn i b'a ye k'a fɔ tɛgɛ dar'o olu kan kilomètre 15 yan o kilo 15 sogolo ni o yɔrɔ cɛ olu minɛna sɛbɛnnikɛla ko taalen ɲɛfɛ pick-up 2 wɛrɛ min kɔni ni marifa mitrailleuse 1450 o sigilen b'a sanfɛ sɔrɔsiw y'o o ɲɛnama minɛ k'i k'a dɔn ayiwa wulikajɔ bolo kan u y'o fana minɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ minan caman de minɛn'u na minan minnu n'u k'a ma ko PKM i k'a dɔn o ye marifa juguba ye ani mortier 2 nin bɛɛ lajɛlen minɛn'u na min kɔni jɛlen don sogolo ta fanfɛla in na min ye kɛlɛkɛla ninnu ye u bɔra wagadu kungokolo de kɔnɔ ni k'u kun da sokolo kan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'o y'i bɔ a la u ma dan u ma koyi o don kelen n'o waati kelen dugu min n'u k'a ma ko Kalumba filɛ nin ye i k'a dɔn Murujan nɔngɔngari la i bɛ Kalumba dɔn wa ayi jamanakuntigi kɔrɔ bɛnna de ye yen ye kelen jumɛn Modibo wa ayi Modibo jumɛn a tɔgɔ di Murujankaw ka n bɛnkɛ in sa Jɔnkunda bɛnna de ye Kalumba awɔ u ka yen to yen dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn o fana yangadi ye ɲɛ min ye wulikajɔ ye cɛw karilen ɲɔgɔn na cɛ 12 u y'o daji nka an ka sɔrɔsi cɛ 9 ani civili 3 olu bi baara kɛ awa sira dilanla minnu bɛ yen i k'a dɔn olu ye degun sɔrɔ olu fana tora la sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan n'i y'a ta k'a lajɛ sebaya bɛ di an ka mɔgɔw ma sabula min ye boli ani kɛnɛkan jaraki ye minan diɲɛ ni hadamaden ni tiɲɛ i k'a dɔn dangɔni dɔw la Bamanju ta fanfɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn wulikajɔ bolo kan nin ye Bamanjɛ kɛwale nka anw yɛrɛ bɛ min sɔrɔ ka d'a kan o de ye maliden cɛ o cɛ a muso o muso i mana kɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ i ka k'i dama ta sɔrɔdasi ye n'i ma se ka cɛsiri k'o da i ma se ka muguti i kɛ kunnafoni dila ye kunnafoni di mɔɔ ma nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ ne bɛ tigɛ don joona la sirène sɛbɛnnikɛla n'o ye Dugu fana Keyita ko mun karamɔgɔ daba tungara a ko an ka taa an ka pankuru jigikɛnɛ Modibo Keyita sɛbɛnnikɛla ko pankuru jigikɛnɛ n'ale ko fɔra i b'a fɔ ko janto yɛrɛ la i b'a fɔ ko kɔlɔsili karamɔgɔ daba tungara jɛrɛjɛkulu min bɛ n'o ye ASAM ye Société Assistance Aéroportuaire du Mali fasiriba ko a ko olu de kɔni bɛ jateminɛ baaraw la maa o maa n'o de bɛ taama walima n'i bɛ na an ka jamana in kɔnɔ karamɔgɔ daba tungara ni k'i dɔdɔlima k'i lajɛ ɲuman sira kan juguman sira kan ni ka maaninfinw lajɛ baara kan ka kɛ ni hakilina minnu ye sɛbɛnnikɛla ko o de yamaruya di b'u ma sɛbɛnniba ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ karamɔgɔ daba tungara siga bɛ ɲini ka k'u la sabu min kɔni ye pankuru jigikɛnɛ ye maa t'i ja kan bilen kɔnɔbarikaw ka sɔrɔsi maa 49 olu bɔr'u ka jamana kɔnɔ ni ka na an ka jamana kɔnɔ a fɔra min y'an ka finitigilakaw ye olu de kɔni kɛra sababu ɲuman ye ni ka ni maa 49 k'u dɛrɛ o tuma ko ASAM baarakɛlaw olu tun bɛ yɔrɔ jumɛn na sɛbɛnnikɛla ko a ko kabini Bamancɛ wale daminɛna an ka jamana in kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bolo b'i kun jɔrɔn bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko diɲɛ ma don o don pankuru de bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ ni pankuru nana a kan ka mɔmɔni k'a lajɛ karamɔgɔ daba tungara o yamaruya ye jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ka sira dile ni k'o contrat d'olu ma o tuma fɛn man ka don jamana in kɔnɔ hali miseli ka sɔrɔ a ma don sariya kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye doniw ye ka taa bila taamakɛlaw yɛrɛ la k'u mɔmɔ
tɔmɔ k'a lajɛ sɛbɛnnikɛlaw ko o gɛlɛya belebeleba bɛ pankuru jigi kɛnɛ kan min ye azamu maaw ye u kɛn bɛ k'u bolo jigi mun de kelen na a ko o jalaki kɔni tɛmɛni k'u sɛgɛrɛ min kɔni azamu ye karamɔgɔ Dabatunkɔrɔ sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ nanzaraw yɛrɛ ka tɔn dɔ bɛ olu kɔni nana kalanbolo dɔ boloda ni k'a yira k'a fɔ pankuru jigi kɛnɛ kan ka kɔlɔsini sira minnu ye minnu ye caméra de surveillance ye minnu ye adamadenw yɛrɛ mɔmɔcogo ye karamɔgɔ Dabatunkɔrɔ ni ka taa bila donu yɛrɛ larawulicogo la a ko nin bɛɛ lajɛlen kalan kɛr'u kun dɔnbaliya tɛ nka min kɔni ye wulikajɔ ye i b'a ye k'a fɔ u fari fan bɛɛ o la fari fanba ye o kuma min kɔni ye jalaki mun tara k'u sɛgɛrɛ karamɔgɔ Dabatunkɔrɔ dɛsɛ de don wa walima janfa de don wa sɛbɛnnikɛla ko mamakɛ ala ye k'a dɔn nka min kɔni jamana ɲɛmaw ye karamɔgɔ Dabatunkɔrɔ bamanciya wale kɔni o ka kɛ pankuru jigi kɛnɛ na a ko kɔni bɛna ni sigasigana belebeleba ye maa minnu bɛ ni baara kɔni kalifalen b'olu la min ye Azam SA sɛbɛnnikɛla ko ni ala ma kunnaja karamɔgɔ Dabatunkɔrɔ jateminɛ mun kɛra ni k'a ɲɛsin u ma min ye siransiranna mun bɛ k'a ɲɛsin u ma an bɛ don min na ko bi o kuma jɔyɔrɔ kɔni k'a bɛ sɔn ka fɛgɛya dɛ sabu n'i ye jateminɛ kɛ min kɔni ye pankuru kɔlɔsili ye maaw de bɛ maa minnu ka baaraw don bɛɛ lajɛlen t'a baara kɛ maa kolo girin ka taa bila a kɔlɔsili minɛnw na karamɔgɔ Dabatunkɔrɔ nin bɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a ko min ye azamu ye ale ka nin baara in sɔrɔ karamɔgɔ Dabatunkɔrɔ ko nafolo mugu camanba de bɛ ta ka don a la nka min ye baara ye n'a ma k'a kɛcogo la e ko bolo min ye si don mɔɔ la bolo kelen bɛ sɔn ka si bɔ mɔɔ la dɛ siga t'o la min ye azamu ye karamɔgɔ Dabatunkɔrɔ jateminɛ ni kangarida mun tara k'u sɛgɛrɛ i b'a ye k'a fɔ ɲɛmaaso yɛrɛ kɛmɛ ka yɛlɛma don baaraw la o kuma min ye gɛrɛntɛ belebeleba ye o de bolodalen bɛ Mali pankuru jigi kɛnɛ kunun ani bi kelenw tɛ a ko min kɔni ye Kolobarikaw ka cɛ 49 in ka nali ko ɲuguɲugu bɛ ɲagaɲaga wuli min kɔni jalaki mun tara k'ulu sɛgɛrɛ u y'a yira k'a fɔ ni baara kɔni ma k'a kɛcogo la don n'a nataw la karamɔgɔ Dabatunkɔrɔ ne ni ɲɔgɔnko wɛrɛ yera an ka jamana in kɔnɔ min kɔni azamu ye karamɔgɔ Dabatunkɔrɔ bolo kɔni na ɲɛsiw la min ye pankuru kɔlɔsibakɔrɔw ye o kuma min ye maa wɛrɛ sa jɔyɔrɔ na kalifa olu la sabu min kɔni ye anw ka jamana ye karamɔgɔ Dabatunkɔrɔ pankuru mun bɛ cu Mali kɔnɔ tile kɔnɔ a dagosi ka bon ka n'a ye k'a fɔ ko maaw de bɛ dɔ te jamana kɔnɔ pelenko maa tɛ mɔmɔ maa tɛ jateminɛ Mali ka kɛ batɛmɛsira ye mun de kelen bɛ yen kunnafoni filanan ye an ye min b'o la sirani kɔnɔ dugu fana Keyita ale ka sɛbɛnni don Gwajibate naamu cɛ so min ne o boli mango hali Gwajibate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la sirani o don i k'a dɔn wulikajɔ bolo kan ani jamana taabolo bolo kan min ɲɛ sɛbɛnfura in yɛrɛ ye nin y'a bolo ko siɲɛ 552 ye hali Gwajibate naamu bɛɛ kan k'i jija i ta dama fa lakana maa ko fɔ i k'a dɔn fankelen dɛ i bɔra ka min fɔ min ye azamu ye sɛgɛsɛgɛli ye adamaden donni jamana kɔnɔ a n'a bɔta pankuru sira fɛ u y'u ka baara ye o kalifalen ma kalifa wɛrɛ min bɛɛ o de ye ministère de la sécurité Gwajibate k'a dɔn n'a dun fɔra sécurité o ye kana de ka kɔn ani ka a ko bɛɛ lajɛlen labɛn n'a ma ɲɛ k'a ko kɛra ala k'an gesi o de bɛ sécurité ko fɔ sécurité yɛrɛ fɔlɔ ye jumɛn ye jamana den dɔnni jamana den buguna tigɛsɛbɛ o de ye carte d'identité nationale ye Gwajibate carte d'identité nationale tununi jamana kɔnɔ min ye fiɲɛba ye o de b'an ka sécurité la n'i na se ka maa ɲininka yalima i ka carte d'identité bɛ min b'a jira k'a fɔ maliden dɔ i bɛ se k'o ɲininka bi wa a tɛ ku i la Gwajibate carte d'identité nationale tununnen don a bɛ ni ka kalo 5 bɔ gouvernement kun ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye fɛ gɛlɛya ni gɛlɛya min bɛ bugunatigɛ sɛbɛnw na Gwajibate i k'a dɔn kun ye kunnafoni dɔ di o kɛra bɛɛ lajɛlen ma hɛrɛ ye sabula min ye ayiwa taama sɛbɛn ye n'o ye passeport ye o sɔrɔli ni na t'i bolo bɔnɛjugu Gwajibate an ka jamana den caman bɛ yen minnu bɛ ɲani ani kɔli kɔnɔ i k'a dɔn diɲɛ jamana wɛrɛ la ka sababu k'o sɛbɛnfura ye sabula hali n'i ye passeport sɔrɔ n'a banna ni na in kɔni t'i bolo i bɛ yɔrɔ min na Gwajibate i k'a dɔn passeport wɛrɛ sɔrɔli y'a damata kuma ye nin bɛɛ lajɛlen jubaju bɛ carte d'identité nationale la u tun ko min kɔni ye wulikajɔ ye carte d'identité biométrique a bɛɛ lajɛlen bɛna k'o kɔnɔ maliden bɛɛ lajɛlen ko tabarikala camancɛ fanga ka nin hakilina in hakilina ɲuman don o tuma an k'an sigi o kɔnɔ o fɔ fura dama kan'a bila bi la o bɛ kalo 5 bɔ Gwajibate i k'a dɔn a ye n dɛ a ma di a kuma yɛrɛ ma fɔ Gwajibate n'o a ma ɲɛ ko o don caman k'u ɲɛna k'a fɔ carte d'identité nationale n'i y'a tununen ye a tununku de ye carte d'identité biométrique in ye o tuma o de bɛna kɛ wasa ye Gwajibate n'a ma ɲɛ k'a fɔ ni muso ma ye Gwajibate t'i ka dilan wuli sɛbɛnnikɛlaw ko carte d'identité biométrique sɔrɔ n dɛ carte d'identité nationale min n'o bɛ dilan jamana
jamana kono bwajabate ni ye kalo saba kalo nani commissaire de police gendarmerie bwajabate ta foite jamana ngono kibita yoro la kibasoro jamana de bele jele tole du kelela yalma ni bamanji mi nyala la ino mana ben maliden wara mi mana yala ni police yi mina kika karnante no ko karnante ti bulo ibise ka munde fo bwajabate ministre de la sécurité anno babeni na akika do jamana karnante national bwajabate jamana donga dese ka soro ni yefiye bade ni chamanje fanga mahakil na to nu majete mineke bwajabate ika do ko ere la gelema chama de ye koloshili hada ma de ka ta ka se karnante national na foro ko ti jamana kono jamana kera batema vuzela ako min ngun vora folo i ka do hal no nana ni gelew kan min woni e carte ni nae oni passeport glani o yoko nyumanye o min vana foro kada ko kanya to be carte biométrique wajo bate mashe ko gla korole ndu i ka do jamana do mugo bala tama jamana kono ani jamana koka buguna tige sebe nyiningali ani tabula ka do bil hakni nde karsai o desa ku jamana kono wajo bate semene kala ko ami donim na kobi ministre mi na be sécurité kuna akanga nyafoli ke malidenw ye dabali jugu jumɛn ni fɛrɛ jugu jumɛn kelen bɛ k'a bila nin na dabɔngama don wa dɛsɛ don wa wajabate k'a sɔrɔ waati tɛmɛna u y'a jira k'a fɔ karante shuru a bɛna shuru fa bɛɛ hali bi n'a ka bi wajabate a ma sɔrɔ i k'a dɔn kunnafoni jɛlenw ani kunnafoni sɛnsɛnnenw na min ye graphique industrie ye ale de bɛ karante national dilan kabini Musa Tarawele tile k'a fɔ ko karante dɛsɛlen don walima a t'u bolo wa nkalon don n yɛrɛ taara u ka magasin lajɛ karante national 100 ni kɔ dalen don magasin kɔnɔ et ne ko ngomuna aw tɛ ni livrer a ko ama ɲini o donc il y a un problème il y a un problème chez le ministre de la sécurité il y a un problème il y a un problème akila ka be bɔ kɔfɛ ya Musa Tile graphique de b'a dilan a tonné do ye mais mun de bɛ nin kɔfɛ u kana su kɔnɔ dɛ non ce ministre là est en train de saboter la transition. Et ma tante commissaire la clé kono ni mun ye sɛbɛn ye namu an ye min zalo ka bɔ sirɛni kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ de bɛ tigɛ don joona l'œil du Mali maliden ɲɛden sɛbɛnnikɛla n'o ye Adama Amadou Jara Jarakɛ karamɔgɔ Daba Tunkara a ko samiya ti jɔ ka maa kɔnɔ Mali kɔɔri sɛnɛnaw bolo b'u kun ni ka woronto karamɔgɔ Daba Tunkara bolo ma funu a bɛ da tigi kan na min ye kɔɔri sɛnɛlaw jabala o de bɛ CMDT kofɔ CMDT ɲɛma karamɔgɔ Daba Tunkara a bɛ sunɔgɔ la wa walima magotulu la wa walima yɛrɛsagokɛw de bɛ wa a ko ɲininkali to min bɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Daba Tunkara ko nin bɛ se ka kɛ cogo di ni ka tɔgɔ duman ni ka daraja sɔrɔ kɔɔri ko la karamɔgɔ Daba Tunkara o san yɛlɛma ni ka jigi b'a fɔ ko dolo kujan ko Mali ta in bɛ sɔn ka ko ye dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ Mali meto o ko ɲinan samiya ka di ji caman de bɛ o kuma min ka ɲi ka na karamɔgɔ Daba Tunkara min ye Mali ye sɛnɛkɛ jamana ye kɔɔri sɛnɛnaw olu k'u labɛn u ka kɔɔri dan karamɔgɔ Daba Tunkara ko sɔrɔ bɛ sɔn ka kɛ kosɛbɛ nka min ye kɔɔri sɛnɛnaw ye u wulila k'u jɔ karamɔgɔ Daba Tunkara ni ka kɔɔri k'u dan min kɔni nɔgɔ min kan ka kɛ kɔɔriw kɔrɔ ka taa bila bagaji la o ntanya bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko mun na ntanya bɛɛ a baara ta nin ma deli k'u sɔrɔ karamɔgɔ Daba Tunkara n'i ye kɔɔri dan togo o togo i mana foro sɛnɛ k'a bonya togo o togo ni nɔgɔ ma k'a kɔrɔ ni bagaji ma k'a kɔrɔ hɛrɛ ti taa yɔrɔ la sɛbɛnnikɛla ko an bɛ bi tile mun na sɛnɛ tɛ kɛ abada ni angɛrɛ tɛ a ko angɛrɛ tun bɛ sɔrɔ da mun na kunun min ye kɔɔri sɛnɛnaw bolo karamɔgɔ Daba Tunkara yɛlɛma belebele donn'o la mun na yɛlɛma donn'o la angɛrɛ bɔrɔ kelen wa 8,000 angɛrɛ bɔrɔ kelen 8,000 ani kɔ Mali kɔnɔ yan ko bɛ se ka kɛ cogo di Mali kɔnɔ yan jamana wɛrɛ tɛ dɛ ka na n ko to yen a bɛ kɛ a filɛ dɛ Mali kura ko in ko sogo kan don karamɔgɔ Daba Tunkara sɛbɛnnikɛla ko a ko bagaji minnu fana kan ka kɛ angɛrɛ kɔrɔ ne ka fɛn ɲɛnamaw faga ka bɔ min ye kɔɔri la a ko o bagajiw fana butɔn kelen o fana ye 4,000 5,000 ye o fana bɛ se ka kɛ cogo di 2,000 fɛnw o tari jɔ fo 5,000 la sɛbɛnnikɛla ko a ko sɛnɛkɛlaw kɔni dabali banna sɛnɛkɛlaw kɔni y'a yira k'a fɔ an bɛ jamana jumɛn kɔnɔ min ye sanji ye karamɔgɔ Daba Tunkara o b'a sɔn min ye sɛnɛkɛlaw ye u y'a yira k'a fɔ kɔɔriw wulila ka ban kɔɔri mana kundama dɔ sɔrɔ angɛrɛ de kan ka k'a kɔrɔ min y'o fana tile 2 ye bagaji de kan ka k'a kan nka kɔɔriw bɛ ka wuli angɛrɛ tɛ yen bagaji tɛ yen o kɔrɔ ko ɲinan sɛnɛ banna
Mali kɔni n'ale y'a jɔyɔrɔ bila karamɔgɔ daba tun farafinna tile bi yan fan fɛ anw de gale kɔɔri sɛnɛ la karamɔgɔ daba tun ni ala ma kunna ja o tuma an m'an to jɔyɔrɔ fɔlɔ la an bɛ sɔn ka taa jɔyɔrɔ laban na dɛ a ko min ye CMDT ɲɛmaa ye k'o to nin baara in na karamɔgɔ daba tun munnaw ma wuli ka jɔ kɛ n'i ye ko taabolo lajɛ minisiri mun bɛ yen karamɔgɔ daba tun min ye sɛnɛko kunkan ka taa bila CMDT ɲɛmaa la karamɔgɔ daba tun ko munna u ma jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ni ka nin kunbɛ ka nin bali o tuma ban de don wa n tɛ se de don wa walima dabɔn kama de don wa o tuma k'a ma kɛ togo o togo karamɔgɔ daba tun a bɛ tali kɛ nin dɔ la kelen na n'o tɛ k'a fɔ de ko angɛrɛ ni bagaji tɛ se ka na Mali kɔnɔ maa si tɛ se k'i da ka miiri n'o ye a nabaw bɛ yen angɛrɛ nani ni a taali yɛrɛ tɛ koyi angɛrɛ bi jamana kɔnɔ a bi a dew po Mauritanie bara ka na angɛrɛ san Mali kɔnɔ subhanallah il y a un problème Mauritanie ka angɛrɛ bɛ bɔ Mali kɔnɔ anw sara Burkina ka angɛrɛ bara ka na san Mali kɔnɔ angɛrɛ t'a tigiw bolo wa subhanallah nka ni min b'a feere jamana ma n'i taar'o di maa ma min t'a dɔn e yɛrɛ ka wari sɔrɔ i ye su kɔnɔ bi kɔɔri sɛnɛnaw bara ka kɔɔri tufa ka bɔ dugukolo jukɔrɔ a falenni a bɔgɔti k'a bila ka ɲɔ dan subhanallah o bɛ mun ko fɔ dusukasi et pourtant dunun ni tigɛra fɔra ko CMDT ye diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ nkalon 750 000 tonnes t'i mago la subhanallah nɛgɛw kɛrɛfɛ Jeka Pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye lakodɔn. karamɔgɔ dɔ tun ra naam hali bi ne bɛ tɛmɛ ni sɛbɛn kɔnɔ kuma ye min ye sɛbɛnnikɛla ye n'o ye Amadu Jara ye Jarakɛ a y'a yira k'a fɔ karamɔgɔ daba tun ra min kɔni ye Mali kɔɔri sɛnɛyɔrɔ ye i b'a ye k'a fɔ i bɛ Sikaso mara ko fɔ i bɛ Segu ko fɔ i bɛ Kitana Lamini ko fɔ i bɛ Kulukoro yɛrɛ yɔrɔ caman ko fɔ sɛbɛnnikɛla ko kɔɔri sɛnɛna fɛn fɛn bɛ yen karamɔgɔ daba tun ra dɔwɛrɛ t'u bolo dusukasi kɔ ko ye u bɛ taa ka t'u jɔ ka kɔɔri fɔlɔ lajɛ min ye nimisa ye o de b'u bolo munna ne ye kɔɔri da ɲina jamana ɲɛmɔgɔw mago tɛ anw na karamɔgɔ daba tun ra baara min kan ka kɛ foro kɔnɔna la n'o ma sɔrɔ ka kɛ foro kɔnɔ nafa jumɛn bɛ sɛnɛ na sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye nin dekun bɛɛ lajɛlen a bɛ ta ka bila maa min kɔrɔ o de ye CMDT ɲɛmaa ye n'o ye Nango Dambele ye karamɔgɔ daba tun ra min ye Nango ye sɛbɛnnikɛla ko a bɛ jɔyɔrɔ min na i b'a ye k'a fɔ dɔwɛrɛ tɛ o de ye ka se ka lafiya ta ka di sɛnɛkɛlaw ma n'o ye kɔɔri sɛnɛnaw ye nka n'a bɛ ka kɛ dekun ye ka ɲɛsin kɔɔri sɛnɛnaw ma a bɛ mun ɲini kunnafoni fila nin ye an ye min bɔ l'œil du Mali kɔnɔ Amadu Jara ale ka sɛbɛnni don Bɔjibati ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le Sphinx ko n'a kɔrɔ dɔnba Bɔjibati k'a dɔn wulikajɔ bolo ka ani jateminɛ kunnafoni min n'a carilen bɛ réseaux sociaux kan kunnafoni min ni bɛɛ lajɛlen bara k'i sɔn k'a dunufɔ k'a balafɔ k'a ɲɛ yɛrɛ ye jumɛn ye dɛ Bɔjibati i k'a dɔn n'i y'a mɛn procureur général cour suprême k'o ye mandat d'arrêt o y'o bila ni ka ɲɛsin Bubu Sise Mamadu Igoru Jara ani Babalayi Ba Bɔjibati k'a dɔn kuma ɲɛ ka fɔ nɛ ka don kuma na k'a sarada a bɛ se ka faamuya cogo min sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn tiɲɛ don min ye sɛgɛsɛgɛliw ani kunnafoni donni i k'a dɔn caman bɛ ninnu na olu bɛ wele de u ka ɲɛfɔli kɛ sabula ko in bɛ kɛ tuma min ni wari ma bɔ min ka fan fɛ o kɛra wari diba ye Bɔjibati k'a dɔn mandat d'arrêt a kuma de ye nin ye nka sariyatigiw fɛ yen Bɔjibati k'a dɔn n'i ye ko ta k'a lajɛ sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn min ye k'a fɔ den ninnu dɔw b'a la k'u ye wari dun wa walima ko u ni bɛ marché ko in na wa o tɛ tiɲɛ ye équipement militaire min bi fɔ Bɔjibati k'a dɔn kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a fɔra ko mobili minnu ka sa n'o ye blindé ye blindé min ni marque do o ko min ma ko Marauder Bɔjibati i k'a dɔn a fɔra mobili in ka san ka di an ka sɔrɔsiw ni polisiw ma sabula ale bɛ maaw de ta a bɛɛ sɔrɔsiw ni polisiw de donni abɔni ka t'u ka ca la a mobili kolo ka gɛlɛn fangaba b'a la wa a bɛ se ka kilomɛtiri 700 boli Bɔjibati i k'a dɔn k'a sɔrɔ a ma hali moteur ma fa hali siɲɛ kelen a ko min kɛra Bɔjibati i k'a dɔn minnu ka surun dossier in na kosɛbɛ i k'a dɔn ni sɔmingele dun nɔfɛ olu minnu kɔni ayiwa n'u bɛ ko dɔn an na a ko i k'a dɔn maa fila o de ye cɛman Hubert Kulubali i k'a dɔn ka taa se k'i ɲininka premier ministre kɔrɔ Bubu Sise olu bɛ ɲininka sabula a dɔnnama in kama olu kun ni dossier in ka surun kosɛbɛ fo ka tɛmɛ ko bɛɛ lajɛlen kan a ko nka n'o y'i bɔ a la i b'a ye k'a fɔ Mamadu Igoru Jara o nana don ko kɔnɔ sabula waati kɛra o nana kɛ ministre des finances ɔ wari dun di bɔ jamana kɔnɔ ni finance tɛ ministre des finances wari in kɛra kɛcogo jumɛn in na
Mamadu Igor Jara sɛbɛnfura jumɛn b'i bolo i ye mun ni mun don a la olu ɲininkali y'o ye o wari in kasabi caman dɛmɛna BMS la Babali Ba a donnama in kama ale de ye banque directeur nin wari min dara ka di karisa ma nin wari min dara nin yɔrɔ in na e bɛ mun ni mun don a la a ko i k'a dɔn olu dɔw ka kungo y'o ye a ko nka n'i ye ko in da k'a lajɛ programmation militaire min n'a bi fɔ wariba kule de tununa wari minnu dunu n'a kɔnɔ i k'a dɔn maa minnu ni maa minnu b'a jubaju la olu bɛɛ lajɛlen dɔnnen don sɛbɛnnikɛlaw ko o kuma sariyatigiw kɔni ye jateminɛ kɛ ko in ka se ka dafa wajibate k'a dɔn nin jɛ naani n'u welela ka ɲininka wari u bolo ye wari ta k'a di joli ma sɛbɛnkɔrɔ jumɛn ni o dir'u ma u ye mun ni mun mɛn u ye mun ni mun fɔ a ko i k'a dɔn ko in bɛ nin de ko fɔ a ko n'o tɛ n'i ye ko ta k'a lajɛ i k'a dɔn a bɔ procureur général cour suprême i k'a dɔn o ye mandat d'arrêt min kofɔ sariyatigiw fɛ yen a k'i k'a dɔn mandat d'arrêt kabila ka ca i k'a dɔn mandat d'arrêt n'a ɲɛ dara ka diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ye n dɛmɛ a ka karisa minɛ k'a siri kɔli kana diyan ani n'a ɲɛ dara karisa ka a y'a wele a kana an mago b'a la a kana ɲɛfɔli kɛ wajibate k'i k'a dɔn k'o tɛ gɛlɛya ye a ko nka min ye Alhaji Ibrahim Boubacar Keita IBK nafolo caman de tiɲɛna i k'a dɔn wari caman de tununa min ye nin sɔrɔsuko in ye jango mobili ko kuma min fɔra n'o ye morodɛri ye wajibate blindé léger minnu n'a kun fɔra k'a mago b'a la wajibate a ko dibi de barika bonyana fo k'a fɔ k'a to ten sabula i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ ani jateminɛw y'a jira k'a fɔ a ŋanamu ni sɔni barika bonyana ma o ma i bi ko dɔ a la ma o ma n'a kɛra ɲɛna n'a sɔrɔla i ni dossier in ka surun wajibate sariyatigiw mago b'i la k'i ɲininka ani minɛni tɛ kelen ye walima i ye wari don o n'o tɛ kelen ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ Sphinx kɔnɔ ko n'a kɔrɔ dɔnba karamɔgɔ de bɛ tigɛ don joona Mali ko sɛbɛnnikɛla n'o ye Sama Goro karamɔgɔ Dabatungura a ko Mali gouvernement an welelen bɛ Américains ka kiiritigɛso la dɛ sɛbɛnnikɛla ko Mali ye mun de kɛ n'an welelen bɛ u ka kiiritigɛso la a ko min kɔni ye fanga kɔrɔ ye n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga san 2018 waati a ko maa min tun bɛ premier ministre la karamɔgɔ Dabatungura n'o ye Ala hinɛna Soumaïla Boubou Maïga karamɔgɔ Dabatungura ale kɔni kɛra sababu ɲuman dɔ ye ni ka Mali tɔgɔ ni ka Mali sen don baara dɔ la n'o ye l'Américain ka jamana kutugu min tun bɛ Donald Trump karamɔgɔ Dabatungura ale kun kɛlen don ka waleya dɔ bila sen kan min ye nafolo mugu belebeleba dɔ ye karamɔgɔ Dabatungura ni ka jamana dɔw lajɛ ka se ka ta ka d'u ma k'u dɛmɛ jango bɛ se ka bɔ yɛrɛ la cogo min na sɛbɛnnikɛla ko a ko ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan b'a la min ye Donald Trump ye a ka ni dɛmɛ karamɔgɔ Dabatungura hakilinaw de bɛ yen walasa i k'olu bɛɛ lajɛlen jaabi a ko Mali donni ko tun bɛ sɔn ka gɛlɛya kosɛbɛ nka maa dɔ kɔni bɛ yen n'o y'a kɛrɛfɛ maa dɔ ye n'o kɔni ye wulikajɔ kɛ Marco Peter karamɔgɔ Dabatungura ni ka an ka jamana gouvernement ɲɛmaa sɛgɛrɛ a don in kama n'o ye Soumaïla Boubou Maïga ye yarabi u ye kuma ɲɔgɔnyaw kɛ kuma in kɛra Mali ka nafa n'a ka tɔnɔ de kɔnɔna la Boubou m'a kɛ n'a yɛrɛ tɔgɔ ye dɛ jan ko Donald Trump a kɛmɛ ka ŋaniya min ta ni ka jamanaw sɛgɛrɛ n'o ye dɛsɛbaatɔ jamana Mali sen bɛ se ka y'o la cogo min na sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali sen yera la ala ni nin cɛba n'o ye Marco Peter ale ka wulikajɔ nka a y'a yira k'a fɔ ale kɔni bɛ baara o baara kɛ ale ye nafolo ɲinina de ye Mali kɔni sen mana don a la ni Trump kɔni nafolo ta k'a di nafolo mun bɛ jamana kɔni ka min kɔni bɔ nɔgɔ la k'o fɔ o tuma k'ale ka tɔrɔmɔɲɔ o ka segin ale mɔ dɛ ale bɛ baara kɛ n'o de ye sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatungura min kɔni ye bɛnkɛrɛw kan sɔnkɛrɛw ma ni ka baara ka waliya a ko a don in kama jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ baara kɛra n'o ye nafolo mugu kɔni taara ni k'a dan ka jamana ma nka sɛbɛnnikɛla kɔni mi da don la wari min bɔra Donald Trump bolo ni k'a di Mali ma nka min kɔni wari latigɛlen ka ban sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ maa min kɛra sababu ɲuman ni ka Mali sen don nin ko la o tuma ale kɔni sina k'a bolo de jan k'a ka wari bolo min ye si don mɔgɔ la karamɔgɔ Dabatungura ko ni wari ma di o bolo kelen b'a bɔ mɔgɔ la dɛ a ko yan'an bɛ se o yɔrɔ ma o tuma ale ka wari kɔni ka ɲi ka bɛn dolari wari o $90,000,000 la hawla ale kɔni Donald Trump ye wari in d'ale yɛrɛ de ma sa o ni ye miliyari kasabi caman ye dɛ la kibaru wajibate jɛnsɛn naani jamana kɔnɔ ni maaw bɛ yen c'est des négociateurs olu bɛ jamanaw ni jamanaw de négociation ni ɲɔgɔn cɛ u ka commission bɛ d'u ma c'est légal u bɛ balo n'o ye non et puis c'est légal voilà a bɛ diɲɛ fan bɛɛ n ko c'est légal ni ko kɔni kɛra américain fɛ yen ko sariya t'o nɔ minɛ i b'a sɔrɔ o ka kan ka o ye tiɲɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatungura min ye ni nafolo in ye dolari wari $90,000,000 karamɔgɔ Dabatungura o ntanya bɛ hali bi dɛ min kɔni ye Marco Peter ye a y'i sigi sa ka jateminɛ kɛ dolari wari $90,000,000 e ka segin a yɔrɔ in ka tubabukan na dɛ n k'a mɛn
90 millions de dollars américains. 90 millions de dollars américains. Rapidement, ça doit faire combien de milliards? Combien de milliards rapidement incalculable? Francs CFA. Avec son 58 milliards. Dollar 640 bon. 640. Ouais, $1 égale à 640 CFA. Comment ça on a l'a doka jabi ci ma jona nam karamoko de batungora sebenigala ko na sigile nyeme na sira amaka nanfolo soro okuma aya laisa u reka critique so dobe no flani novada karamoko de batungora ninga line ku fo kam mali wele jona aleka wari jurube mali la awoshi do asengedo mali ka sara jako ya ako minye jamana nyema uye ame domuna ko bi barakara mamunu klela ulu tembilenga min ko ne jamana bare dobe ta dobe na karamoko de batungora fon fe mana kene jamana toy mawmani na bi jona kungwe ambe domuna ko be colonel Ashimi Goita ka tabla ka gouvernement la karamoko de batungora la ini ko ni kembu fe ku ka cheka wari sara numa ka wari sara l'américain ni mali che ko ni misona ke gela belele baye sabu mi jamana kuntigi ale rade ko ni ni bare mboloda no yu ko masaka ko Donald Trump ye sabani kala ko ako l'américain ka tombe min ko ni la jeba mu ka ku fe no ye Nations Unies karamoko de batungora baye ka fo mali ni Nations Unies ambe ka fele nyoko nga chiema nenu ko ingela fena na faraka a kabusu ke gela belelba jamana ni nyonche ako ko alama kishila amaso yoro ba sebenigala ko no ye samagoro ye ako min ko ni Donald Trump ye karamoko de batungora ale ni mami gara sababu ye ko ani mali nyira nyona ako ko ale bi kube jenyoga la de kube nyogon fe wa ko mami be ka kusika bla malika o de Donald Trump yi ate masagala nga talibi ka be ka che pousse no ya terke kaka taka warnyini ajodo ajodo ke ambena akade yani baraka ke na manye ya war soro ka cheka commission ka dama ali blaga smatola ngabo kuna fani flani ayi mi bo maliko kono esama goro ale ga sebenindu boy wate ka do ma chama ye jabi dama do ko milliard biduru ani wolovla ana kunganve ka do ko ni ye jete mi vo abisuro nyaw lawo biduru ni shegi aya ko ne ato jefiu ye ni bebe na bokata mais itateo o fene chien jete de do bengara kade commission de bidia la kibaru mamdu ikado ijoanga te koima premier mi am toroga sayika obebe karamoko de batungora taranda na dantikale were tola bala to bedi bojibate namu joro nyuma be savenjiri tigali nogoya bojibate mbi boni sebe mi nu kama la lettre du peuple jamana do batagi bojibate ikado ambele jele ko karsa ikado otanye o sabati le do abi wati jambo mi nye conseil malien des chargeurs CMC bojibate ikado wulika jo buluka ani jatemine nyema kurade kanga sigala ni sibiri natai ikado wulika jo ani hakilinaw ikado mi nye awa jateminaw ye chekelenga bolemba nofe atwa de ko ba kisima sila ikado awa mi nye jamana nye afanga batigi ni nafolotugu olu bele jele do ku tege di nyama ba kisima sila ikado CMC abseka abara ke chugo minna hakilina minu mbala anana beni yele makura minu nye o de kera sababu ye minye ni jama kuluba de nye olu bele jele ka faraka ka deme kunungo minye o ka tuje de campagne kuna foni jila wolele kundo ninga ta nye folike kenenga minya ka directeur de campagne o de Jean Dako minye ay wasarango ci sara madame Simple ikado ale directrice adjointe o pumi kenaka ane Amadou Bokum ikado nunu mbele jire la jamana sebene kala ko jamana dishi baw jamana na fulutugu minu ngoni aboni soro boso bangana do lu fana pumi kenaka maju sembara ba sedu sila halika dawma ina donga foko sebenikela wo ani konofoni dilaw ikado nyeforu keru ye ako conseil malien des chargeurs ni ya takalaje chakeda mi ngeleme ka jamana jagukelaw minu min mina takabo minu ba takana transitaire ikado ni bela jile de jakulu min zona ku tega di nyama ka fo ba kisima ki kambo min ye korofo ka lase ninga jiralike ikado bemba tijani awakonanji ale du mara ka nyefolike ako ba kisima ti
ye min ye nin baara in ye a b'a la kabini diɲɛ kunungo sabula san 2006 de ba kisi man nana don i k'a dɔn nin baara in na a wuli ka jɔ womisɛnnin den i k'a dɔn a bɔ baarakɛ bolo tɛ a tɛ min dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan CMC yɛrɛ ye wuli ka jɔ minnu kɛ ani yɛlɛma minnu kɛra kɔnɔ ba kisi man nɔ b'a la hali a bɔ farafinna jɛrɛ jɛkulu minnu bɛ ayiwa nin baara cakɛda ninnu kofɔ i k'a dɔn ba kisi man nin b'a la i n'a fɔ chargeur africain min ye farafinna tɔ kan fɔlɔw ka taa se ngilɛn fɔlɔw ma i k'a dɔn a bɛ nin bɛɛ lajɛlen la a ye wuli ka jɔ kɛ nin bɛɛ kɔnɔ ani ninnu bɛɛ lajɛlen jɛra a bi kɛnɛ min kan a ye kɛnɛ in sɛbɛkɔrɔ dɔ bila ko tɛ min ye ka mɔɔw gɛrɛ ɲɔgɔn na yɛlɛma kura minnu yɛrɛ kan ka kɛ CMC kɔnɔ a dalilu a n'a kɛwale i k'a dɔn ba kisima a hakilina b'a la o de kɛra sababu ye nin jama lahulata in ani nin jama sanuma in ka tugu a la min na i k'a dɔn ale ka ta ka kɛ CMC ɲɛmaa ye sabula jamana ye i k'a dɔn min ye jagokɛlaw ye ani transitaires ye u sɛgɛnna u kamana ganna ɔ yɛlɛma bolo minnu ani hakilina minnu kan ka na ni lafiya bɔda ye juraw yɛrɛ ka kɛnɛ kan ani min bɛ fisaya jamana ma a dɔnniya a n'a dabali bɛ ba kisima bolo sɛbɛnnikɛla y'a jira sa k'a fɔ dabali bɛɛ tigɛlen don fɛɛrɛ bɛɛ tigɛlen bɛ sabula min ye yɛlɛma bolo kuraw ye ba kisima kelen bɛ ka hakilina kɔnɔ minnu bɔ i k'a dɔn o de ye kunnafoni yɛrɛ ka di CMC kan CMC yɛrɛ ka ɲɛdɔn o tɛmɛnen kɔfɛ a ka doni boli a bɛ baara minnu kɛ a bɛ taabolo minnu kɛ nin bɛɛ lajɛlen ɲɛ ka dɔn dabalikura minnu degelen don waasa minɛnw donni bɛ nɔgɔya i k'a dɔn chargeur yɛrɛ taabolo ani juraw ka taabolo bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min u bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min balani ka ban a ko ba kisima a na bɛ ni nin dalu ye n'o bɔra yen min ye awa bɛnkanw ye bɛnkan minnu bɛ chambre consulaire ni ɲɔgɔn cɛ u ka sinsin farafinna jango awa Mali jɔyɔrɔ yɛrɛ ye min ye sanni feere ani minɛn tali la ba kisima a fari foninen don o de fɛ kosɛbɛ o de kɛra sababu ye nin jama lahulata in ka tugu a nɔfɛ a ko an bɛ don min na ko bi min ye a bɔ cakɛda jango foroba baarakɛla a tɛ taa hakilina kɔ a tɛ taa ɲɛfɔli kɔ a tɛ taa i k'a dɔn dalukuraw kɔ CMC min i k'a dɔn n'a bɛna sigi sibiri nata sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ ba kisima sila san 50 ani san 7 a bɛ fɛn kunna a bɛ fɛn min ɲɛdɔn a bɛ fɛn kunna fɛn min n'a y'a baara kɛ i k'a dɔn san 10 ani kɔ i bolo bɛ baara min na i y'o sɛbɛkɔrɔ dɔn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min sɔrɔ ka bɔ la lettre du peuple kɔnɔ jamanadenw ka bataki karamɔgɔ ne bɛ tigɛ don joona le challenger sɛbɛnnikɛla n'o ye Binafu Danbele karamɔgɔ Dabatungora a ko EDM SA a ye ɲɛmaa kura sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko kunu araba n'o bɛnna juillet kalo tile 27 ma énergie du Mali karamɔgɔ Dabatungora maa min tun b'a ɲɛfɛ o de ye Umaru Jara Baru kolontigi sɛbɛnnikɛla ko hakili lajiginna Baru kolontigi yɛrɛ ale nana énergie du Mali kunna san 2000 waati 2020 waati karamɔgɔ Dabatungora n'i ye jateminɛ kɛ san 2 o kɛra ale garisɛgɛ ye sɛbɛnnikɛla ko min ye jamana ka baara in ye taɲɛ mi kɔ ko min kɔni ye Umaru Jara Baru kolontigi sɛbɛnnikɛla ko ale kɔni bɔra jɔyɔrɔ la ni ka maa wɛrɛ bila maa min bɛ énergie dɔn n'o ye Kureshi Ekonare sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatungora nin kɛra misi ye kunun sabu min ye baara ye k'a latigɛ ɲɛmaa kura bolo karamɔgɔ Dabatungora ko faama kɛra ni k'o ye baara in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛra maa min ka danganiya kɔnɔ o de ye ministre de l'énergie des mines et de l'eau Lamini Seydou Traoré sɛbɛnnikɛla ko min ye énergie du Mali a conseil d'administration o ɲɛmaaba ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la karamɔgɔ Dabatungora u ye sɛbɛnfuraw bɔ ni k'a kalan texte mun bɛ ɲɛmaa sigi baara mun b'a bolo a kan ka min kɛ jamanadenw ye y'u da don o la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye kuma tara k'a di ɲɛmaa kɔrɔ ma n'o ye Umaru Jara Baru kolontigi a ye bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'a yira k'a fɔ ale ye san 2 mun kɛ énergie kunna karamɔgɔ Dabatungora k'a dɛsɛra ka fɛn o fɛn kɛ ko ban tɛ dɛ bantɛ k'a kɛra bolo dɛsɛ de o tuma min ye énergie du Mali malidenw sigilen bɛ ka courant mun makɔnɔ karamɔgɔ Dabatungora ko ni maa min kɔni kɛra ɲɛmaa ye dɔwɛrɛ t'e bolo ni ka courant kɔni k'a jilaja kosɛbɛ courant kana tigɛ malidenw na malidenw ka se ka wasa sɔrɔ courant ko la k'o y'i ka baara di ye ni dɛsɛra k'o kɛ ko bantɛ ko jama ka hakɛ to sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Baru kolontigi a y'a yira k'a fɔ a ye baara minnu kɛ san 2 kɔnɔ a y'o bɛɛ lajɛlen da Kureshi Konare tulo kan ni ka tila k'a yira k'a fɔ minnu bɛ ŋaniyaw la
o kuma ni énergie jama bɛɛ lajɛlen jɛnna n'a ye a y'o fana ta ni k'o di ɲɛmaa kura ma ale kɔni bɛ n'i kɔ don énergie la min ye ɲɛmaa kura ye a k'i hakili to o la a ko min kɔni baarakɛlaw ye karamɔgɔ Dabatungura nin bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ka juru tɛ baro la o kuma ko baro n'u ye baarakɛɲɔgɔnya kɛ a ko baro ye jɔyɔrɔba minnu kɛ énergie kɔnɔ a ko jɔyɔrɔ jinin tɛ a ko tulonkɛ ko tɛ min ye nafolo baaraw ye baro y'o kɔlɔsi baara ka dɔdɔlima baarakɛlaw nɔfɛ baro y'o jɔyɔrɔ fa ka n'a kɛ directeur général ye a ko foyi tɛ énergie ma bonya min ta ka da baro kan a ko min ye baarakɛlaw ye u k'u bɛ jɛ ka dugawu kɛ baro ye hali bi a bolo bɛ taa don baara kura mun na o ka se ka kɛ sababaya bolo nka min ye conseil d'administration olu kɔni y'a yira k'a fɔ ɲɛmaa kura mun nalen filɛ nin ye n'o ye Kureshi Konare ye o kuma k'a ka ɲi ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ a k'i jija baro y'a bila da mun na karamɔgɔ Dabatungura a k'i jilaja a ka se ka tɛmɛ baro la sabu baro kun ŋaniya ye fɛn minnu ye karamɔgɔ Dabatungura k'u ma jigin baro la dɛ o kuma ko maa dan y'i se ye min ye conseil d'administration o ɲɛmaaba n'o ye Abdramane Dambele ye a kɔni y'a fɔ ni ka nɔgɔ bɔ a la k'a yira k'a fɔ énergie ye Mali nimayɔrɔ belebeleba ye karamɔgɔ Dabatungura n'i ko ko développement n'i ko ko yiriwa i b'a fɔ ko courant ni courant tɛ jamana kɔnɔ o jamana ka ɲɛtaa bɛ yɛlɛmali ta bɛ gɛlɛya a ko min kɔni ye Kureshi Konare ye karamɔgɔ Dabatungura ko jamana de ye dana ta ka da kan malidenw sigilen bɛ k'a lajɛ o kuma a kan ka yɛlɛma bolo kura min kɛ ani hakilina kura min ta ni ka EDM sɛgɛrɛ karamɔgɔ Dabatungura ko man ka jan bilen min ye ministre yɛrɛ ye Lamini Seydou ale ye kuma kuncɛ o kuma ko nin y'a siɲɛ gale ale ka sigi passation kɛnɛ kan a ka kɛ jɛlenya kɔnɔ ɲɛmaa kɔrɔ tatɔ la o ka tigɛrɛ fɔ o kun ni ministre yɛrɛ ka nin fɔ baara ɲɛna de o kɔrɔ ko baara ɲɛna min ye Lamini Seydou ye a ye dugawu kɛ baro ye ni ka tila ka dugawu ta ka ni ɲɛmaa kura sɛgɛrɛ karamɔgɔ Dabatungura o kuma ko baro y'a bila da mun na o kuma k'a fana k'a jilaja ka tɛmɛ baro ka baara la kunnafoni filanin ye an ye min bɔ challenger kɔnɔ min ye Binafu Dambele ale ka sɛbɛnni don Bajumatɛ ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le Sphinx ko n'a kɔrɔ dɔnba sɛbɛnkura nin y'a bolo ko siɲɛ 872 ye Wajabate taa ka sagi bɛ kuma o kuma na i k'a dɔn kuma ban dɛ Wajabate i k'a dɔn Ala ma hinɛna Aminata Yatasa ye jugaramɛ den min n'u taara bɔnɛ a nin na a ka so jɔnni de y'a fa Wajabate a fa kun dun ye jumɛn ye i k'a dɔn ka taa ngɔnɔ bisi fo ka fiɲɛ tigɛ a la a ka taa lahara Wajabate nin ye ko terejuguba de ye nin ye ko fiɲɛ ma ye nin ye ko min ni maanifin kamana guwanen don a la kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ayiwa min ye Aminata fa don kana bila bi la maa caman de bɛ min b'i yɛrɛ ɲininka min ye le Sphinx ka fɔ ye n'o ye Batoma Sisɔkɔ ye i k'a dɔn Aminata fara kun jumɛn in na a tun bɛ jɔnni ni fɛn jɛ yalima Aminata ye mun kɛ maa na ni o taara ngɔnɔ bisi a siso kɔnɔ fo k'a ni kɛnɛ karaba ko in kɔni bɛ tribunal bolo tribunal min n'a bɛ commune 4 na olu kɔni bara k'u sɛbɛ kɔrɔsɔn olu ni polisiw ni gendarmes u bi sɛgɛsɛgɛli kan ka kɛ a faba ka se ka dɔn a fara k'u minɛ o fana ɲɛ ka se ka dɔn Wajabate u tɛ taa wuli ka jɔ kɔ u tɛ taa cɛsiri kɔ an bɛ donni minɛ ko bi min kɔni ye abɔ tribunal ye tɛgɛ dalen don maa 4 kan maa 4 min ni sɔmi kelen don k'a fɔ nin kelen o kelen ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ a faba ye wa kun bi sɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bolo abɔ ni k'a fa o ɲɛ de bara ka ɲini k'o ɲɛ dɔn min kɔni ye abɔ furukɛ yɛrɛ ye n'o ye Mahamadu Bacili u y'o minɛ Wajabate Mamadu Bacili i k'a dɔn minɛnin bɛɛ ka sababu kɛ ayiwa kɛwalew dɔw bɛ yen ani kuma dɔw fɔlen don Wajabate i k'a dɔn bara ka min sɛgɛsɛgɛ sabula majɛ caman b'o kɔrɔfɔ fana ni ɲɔgɔn cɛ a ko n'o fana y'i bɔ a la Wajabate i b'a ye k'a fɔ tribunal commune 6 de don asafurulayi commune 6 furukɛ Mahamadu Bacili n'o minɛna Wajabate gardien min kun bi da la n'o y'a kɔlɔsi kɛbaa ye Wajabate tɛgɛ dara o fana kan maa fila wɛrɛ bɛ minnu kɔni minɛna Wajabate minnu ka telefɔni numéro o yera Aminata Bacili ka telefɔni na a bɛ komi a n'olu kumana heure damadɔ waati damadɔ yanni ayiwa a faba ka s'a ma munna n'olu kumana u ye mun de fɔ mun b'a ni u ni ɲɔgɔn cɛ Wajabate sɛgɛsɛgɛli bɛ nin buna ko kan a ko min kɔni ye nin ko in ye hadamaden dabali banna min ye gardien kɔni ka nin yɔrɔ o fanga ka bon kosɛbɛ
sabula a tɛ ka faamu i bilalen bɛ ka maa dɔ kɔlɔsi e bilalen bɛ ka so min kɔlɔsi bɔjɔbate i k'a dɔn maa bina i ti maa min dɔn i t'a bɔyɔrɔ dɔn i k'a dɔn o ye kuma gɛlɛn jumɛn fɔ o ka se ka don o ye fɛn jumɛn d'i ma o ka se ka don bɔjɔbate i k'a dɔn o ɲininkali den nin sabula sɔmin kɛra gardien yɛrɛ da y'a fɔ i k'a dɔn yanni kamalen in kɔni n'o ye moto taxitigi in ye o ka don so kɔnɔ ale yɛrɛ y'a ka patron ni balolen a b'a sengu fila kan n'o bɔra bɔjɔbate i k'a dɔn n'a fɔra k'o fara i y'a dɔn i na ɲininka dɛ a ko nin ko in damada gɛlɛyalen don bɔjɔbate i k'a dɔn a wa gardien kɔni ka minɛni o bɛ se ka taa nin kun kan walima kun wɛrɛ bɛ se ka yala maa tɛ min dɔn moto taxitigi min n'o donna jɔnni don bɔjɔbate a nana mun fɔ i k'a dɔn Aminata Yatasa ye a ye mun kɛ Aminata Yatasa la bɔjɔbate o ɲɛ bɛ dɔn sabula polisi minnu bɛ yen n'olu bɛ hadamaden ja ta bolo nɔ bɔjɔbate i k'a dɔn sen nɔ i k'a dɔn k'i ka boninatigɛ dɔn o de ye polisi scientifique ye olu kɔni b'u sɛbɛn kɔrɔsɔn i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛli ani ɲininkali la sɛbɛnnikɛla ko a ko wulikajɔ bolo kan ani jateminɛ furukɛ dun da ye jumɛn ye bɔjɔbate i k'a dɔn furukɛ in ye Mamadu Bacili ye Mamadu Bacili i k'a dɔn funɛnkɛni don denmisɛnnin don bɔjɔbate i k'a dɔn furumuso in fana ye denmisɛnnin ye a ko min ye furukɛ ɲininkali ye kuma dɔw bɔra furukɛ da ani sigiɲɔgɔnw ye a wa kuma minnu fɔ olu caman bɔra ɲɔgɔn kɔ u ye furukɛ ɲininka yalima gɛlɛya kun bɛ ni muso cɛ wa yalima a kun bɛ kɛlɛ la wa a y'a jira k'a fɔ gɛlɛya kelen kun tɛ ale ni muso in cɛ i k'a dɔn kɛlɛ t'u cɛ u ka di o ye dama da ye nka min kɔni ye kɔlɔsiliw ye maa caman kɔni bɛ sigida la minnu y'a ye k'a fɔ cɛ in yɛrɛ kɔni i k'a dɔn so sigili a t'o matarafa kosɛbɛ saa kalo 12 a b'i sen k'u kan nin ɲɔgɔn na denmisɛnnin furulen b'i bolo bɔjɔbate i k'a dɔn a bɛ nin so belebeleba den kɔnɔ ten bɔjɔbate e k'a dɔn saa kalo 12 e b'i sen k'u kan dɔw ko n'a bɔra wulada fɛ a nani ye fo su araba kunjo ye dɔw yɛrɛ kɔni ye kuma wɛrɛ fɔ n'o tɛ cɛ ka kuma jugu ye k'a fɔ ko a na kɛ a wa terimusonin kun b'a bolo kɛrɛda fɛ bɔjɔbate nin bɛɛ lajɛlen kuma ye furukɛ in yɛrɛ san 25 Aminata Yatasa ye san 20 i y'a dɔn kɔni nin ye furu yɛrɛ jɛ denmisɛnnin jinnu don bɔjɔbate sɛbɛnnikɛla ko a ko maa wɛrɛw fana sɔrɔla minnu kɔni kamana ganna munna Mamadu Yatasa ye a jan tɛ muso in na ten kosɛbɛ i k'a dɔn saa kalo 12 a bɛ bɔ de a bɛ sen k'u kan hali muso in bɛ faa don min ye a wa lazara selilen kɔfɛ kabini a bɔra o waati i k'a dɔn fo ka taa kunnafoni da tulo kan ko muso ni gɛrɛ karabara bɔjɔbate o y'a sɔrɔ a ma segin so i k'a dɔn affaire mana kɛ cogo o cogo ni m'i jan don furumuso la bɔjɔbate a ka gɛlɛn janko e kelen bɛ ka muso furu maa wɛrɛ tɛ du kɔnɔ gardien gele bɔjɔbate polisiw laban nana ɲininka fana i k'a dɔn awa nin ɲɔgɔn na so belebele nin ɲɔgɔn na so dakabana e bɛ se ka nin jɔ cogo di awa min ye caméra de surveillance ye n'o o don tɛ so la maanifin donda n'a bɔtɔ ye k'o dɔn a ko tiɲɛ don caméra de surveillance tun bɛ awa salon kɔnɔna in na nka a laban na k'o bɔ bɔjɔbate k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen ye kuma ye kuma minnu ni sɛgɛsɛgɛlikɛlaw bɛ kalatura a kan sabula u b'u banba nin kuma kelen o kelen kan i k'a dɔn ka to k'i ɲininka dɔw mana fɔ ɲɔgɔn kɔ bɔjɔbate k'an ka dɛrɛ yɔrɔ min u bɛ sɔrɔ k'i dɛrɛ ye sɛbɛnnikɛla ko Aminata Yatasa ye a kɔni ye diɲɛ to min kɔni ye sɛgɛsɛgɛli kunfɔlɔw kɔni y'a dira dɔ de kɔni ye ngɔnɔ minɛ k'a bisi fo ka taa ni kɛnɛ karaba maa kelen don wa maa fila don wa bɔjɔbate k'a dɔn u bara k'o sɛgɛsɛgɛ o fana k'i bɔ a la a fakun dun ye jumɛn ye nafoloko kɔni tɛ walima bolofɛ kɔni tɛ sabula furukɛ yɛrɛ ɲininkalen o y'a jira k'a fɔ nafolomafɛn fɛn o fɛn bi so kɔnɔ magama k'a si la Aminata Yatasa ye ka sanu magama k'a si la a bɛɛ lajɛlen b'a nɔ na ale yɛrɛ bɛ se k'o sariya o tuma n'o si tɛ o a fakun dun ye jumɛn ye sɛbɛnnikɛla ko nin ye ko gɛlɛnba ye bɔjɔbate i k'a dɔn polisiw olu tɛ dɛsɛ ko la sabula polisi scientifique min n'o ni dɔnnen filɛ ko la bɔjɔbate i k'a dɔn olu kɔni bɛ ko in ɲɛɲini ka taa se a dan na sɛbɛnnikɛla ko juma yɛrɛ tɛmɛnen olu tilal'u ka baara la jaabiw sigilen bɛ k'o kɔnɔ sa u laban juma tɛmɛnen u ye Aminata di sɔmɔw ma a janaja bɛ se ka kɛ cogo min na o dugusɛjɛ sibiri i k'a dɔn Aminata i k'a dɔn u y'a janajaw kɛ bɔjɔbate i k'a dɔn makariko da don sɛbɛnnikɛla ko hadamaden kamana ganna ka taa maanifin ni kɛnɛ karaba i m'a ka sanu ta i m'a ka wari ta bɔjɔbate o kɛn bɛ kun min na n'o fana ɲɛ ma dɔn i k'a dɔn jamanadenw hakili tɛ sigi nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le swing kɔnɔ ko n'a kɔrɔ dɔnba karamɔgɔ diɲɛ kabako tɛ ban diɲɛ n'a gɛlɛyaw don kunnafoni tun b'an bolokɔrɔ nin bɛ dansigi bita la bɔjɔbate bita an b'o bila yan gangara an bɛ foli ni tanu kɛ